Anga foli be aw bɛɛ lajɛlen ye nin ye Malikura kɛnɛ gosikan ye ka bɔ VOA soba kɔnɔna na studio 53 kɔnɔna la an ka bi alamisa kunnafoniw kurubala belebelew olu bɛna tali kɛ ninnu de kan. Ka da nagakɔrɔsire dɔw ka laseliw kan dansagokɛlaw bɛ kan ka Masina mara sigidala mɔgɔw bila gɛlɛyabaw kɔnɔna la kabini dɔgɔkun caman ani bi ni ɲɔgɔn cɛla la. An ka laselikɛla Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ bɛna détails di an ma sisan jɛmukan kɔnɔna la. San kelen ani dɔɔni dansigiliw la u ka baarakɛɲɔgɔnyaw la ka sababu kɛ fanga tali ye sɔrɔdasiw fɛ Ɲame, Nigeria ani Niger jamana sɔrɔdasiw ɲɛmɔgɔyasow bɛna u ka baarakɛɲɔgɔnya daminɛ kokura yaasa ka lakana sabati u ka dancɛw n'u ka marayɔrɔ kɔnɔna la. Abortion if he wins. Now, Donald Trump says he won't. Ka kɛɲɛ l'Amérique jamanakuntigi ɲini kalataw yɛrɛ kofɔw ye Donald Trump ka cɛbɔ jamanakuntigi dankanya la J.D. Vance ye laseliw kɛ karido na awa ko n'u ye fanga sɔrɔ ko u tɛna kɔnɔtiɲɛ hakɛw datugu l'Amérique jamana kan. Ka fara o kan an bɛna kuma l'Amérique jamanadenya bɛ Asie mɔgɔ minnu bolila la ka votew cogoyaw kan. Ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔnenw kan duniya kɔnɔna la ani Mali kɔnɔna la ka tɛntɛ aw ye sisan. An ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye Masina mara la ka taa Segu région kɔnɔna la yen sigida mɔgɔ dɔw bilalen bɛ gɛlɛyabaw kɔnɔna la ka a sababu kɛ dansagokɛlaw ka dankariliw ye nin y'a dɔgɔkun caman ye ka da sigidala mɔgɔ dɔw ka seereyaw kan. Mariam Kuyate VOA Banbara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛ détails di an ma an ka lamɛn. Dugu minnu ye bɛnkan ta ni jatigɛwalikɛlaw ye Masina bakɔbolo la ani minnu ma sɔn bɛnkan yɛrɛ tali ma u kɔni bɛ ka wele bila bi lakana tigilamaw ma ko bawo ko ni degun tɛ fila ye k'u kɔni sɛgɛlen don ni banbagaci ninnu ka walijugukɛliw na. Mahamana Traore ale ye Masina kɛrɛnkɛrɛnnenya la Saluba u funankɛninw ka ɲɛma ye. Jatigɛwale tigilamaw doni ke Masina bakɔbolo la an filɛ don min na i ko bi an bɛ se k'a fɔ an b'a san bɛɛ de la kalo 12 a y'o sɔrɔ ka ban. O kalo 12 in kɔnɔna na an y'a ye diɲɛ dongo don u bɛ dugu dɔ de minɛ fo ka n'a bila an yɔrɔ min na bi n'i ye komini ninnu yɛrɛ ta k'a lajɛ bakɔbolo in yɛrɛ la yan komini minnu bɛ yen n'u m'o minɛ o tɔ tɛ bɛrɛ ye vraiment an kɔni kamana gannen don da bɛɛ tɛ tugulen don bi nin dugu ninnu ɲɛ u tɛ se ka taa sugu la kun u tɛ se ka bɔ ka taa foro la donc ka bɔ hali k'a fɔ i bɛ bɔ ka taa Segu bien Masina sira bɛɛ tigɛlen don nin dugu ninnu ye u ka bagan caman t'a la u tɛ se ka sɛnɛ kɛ u tɛ se ka bɔ ka taa suguduguw la ka taa na san o tigɛlen b'a bɛɛ la a bɛɛ de bloquelen bɛ u so ye donc fɛn min b'i bolo i bɛ k'o de dun i ka so sinon i tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si balo minnu bɛ mɔgɔw bolo u bɛ k'o de dun sinon balo kura tɛ yen dɛ balo kura tɛ ka sɔrɔ parce que sɛnɛ ma kɛ. Bɛnkan min talen filɛ dugudenw ani jatigɛwalikɛlaw cɛ Masina marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la bakɔboloyan fan fɛ min ye u ka maire dakan sabanan ye Mahamana Kulibali ale y'a yira k'a fɔ k'ale kɔni bɛ dugudenw ka nin wale kɔn k'u fɛla don ko sirama u bilala. An ye réunion caman de kɛ Saro yan an y'a fɔ adamadenw ye an y'a f'u ye o an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ an ka ɲɔgɔn minɛ n'an ye ɲɔgɔn minɛ ni Ala farala an ka mɔgɔ u tɛ se k'an wuli ka bɔ yan n'an bɛ ɲɔgɔn minɛ u b'an bɛɛ gɛn ka bɔ yan o minnu bɛ kɛ bɛnkan kan t'u ɲininka de 2012 a maintenant n'an min ye dɔrɔmɛ 1 sara ni sɔngɔ na kɛ a y'u ɲininka fasoden juguw de don ne ye tile ban ko surasiw kana o e yɛrɛ kɛ kan fɛn min kɛ e tɛn'o kɛ an ne kɔni fɔ u obligelen tɛ. Nin waati in na min ye Masina marabolo dugudenw ka laɲiniba ye k'o de ye lakana tigilamaw kana posi dɔ sigi Masina marabolo laminɛw kɔnɔna na minnu minɛlen don jatigɛwalekɛlaw fɛ yaasa u daga ka se ka b'u da la u ka se k'u ka adamadenya taabolo ɲuman la sabati. Mahamana Traore an kɔni bɛ min fɔ fanga ye anw y'a yira an tɛ taa nin côté in na ngo an bɛ fanga de kɔ wa mɔgɔw sirannen don don o don ninnu bɛ ka dugu dɔ minɛ an jigi de dalen bɛ an ka dozolakaw kan dozow ka cɛsiri kɔni ye yanni fanga ka na u bɛ k'u cɛsiri ka dɛsɛ n'a bɛ se ka kuma min lase u ma pour que fanga bɛ se k'a magɛn cogo min sinon an kɔni an dɔnko banna wa dugu o dugu n'u y'u minɛ u bɛ k'a dabaw cɛ ka taa dugu o dugu n'u ye dugu min minɛ u bɛ taa n'a dabaw ye dugu de bɛ ka don bɛnkan kɔnɔ. Mariam Kuyate ka laseli don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la. Nigeria état-major ɲɛmɔgɔ général
Christopher Moussa ani Niger ta général Moussa Salawu Barmu ye tɔnsigi kɛ ɲame arabadon na ka da Niger lakana kutigiso kunnafoni ɲɛmɔgɔ ka laseliw la kunnafoni bataki kɔnɔna la jamana fila ninnu ye u ka ŋaniyaw jira ka baara ɲɔgɔnya kuraya u ni ɲɔgɔn cɛla la san kelen ani dɔɔni o ɲɔngiriliw kɔfɛ ka sababu kɛ fanga taliko tun ye sɔrɔdasiw fɛ ɲami jamana fila ninnu ye a sɛbɛntiya ka u ka lakana u bɛna lakana sabati u ka marayɔrɔ ninnu kɔnɔna na Nigeria ye i kan di ka a bɛna u sigiɲɔgɔn Niger sigiɲɔgɔn jamanaw bɛɛ lajɛlen bonya segin u ma awa Niger fɛnɛ ale ye a lase k'a fɔ k'u labɛnnen don ka baara kɛ lakana kulu kɔnɔna na ni Nigeria ye Niger sɔrɔdasiw ɲɛmɔgɔ général Moussa Salawu Barmu ye a kan di ka taa Nigeria don nataw la yaasa ka taa ni baarakɛɲɔgɔnya ninnu pereperelatigɛw kuncɛ ka tɛmɛ ne kunnafoni ye halisa farafina keleyatɔnba ka kɛnɛya cakɛda ye laseliw kɛ arabadon na k'a fɔ k'u ye kulenzon bolociliji miliyɔn ɲɔgɔnna 1 sɔrɔ Mariam Tarawele bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Farafina gungana de bɛ aran kunna walasa ka se ka kulozoni n'a bɛ wele ko variole kɛlɛ duniya kɛnɛyasoba organisation mondiale de la santé ye tabale gosi ko wulikajɔ fɛrɛw ka kan ka tigɛ diɲɛ fan bɛɛ joona joona ka nin bana in kunbɛn kalo damadɔ natɔ ninnu kɔnɔ baw ko kulozoni bɛ ka walankata diɲɛ kɔnɔ u y'a lase o bataki kɔnɔ k'a bɛ ɲini ka se kulozoni bolociji miliyɔn 1 ɲɔgɔn dozu ma min bɛɛ lajɛlen labilalen don u bolo ka kɛ maaw la ni kunnafoni ninnu lasera Jean Kesayi fɛ ale min ye farafina gunkana ka banako cakɛda Afrika CDC o ɲɛma ye duniya kɛnɛyasoba OMS ka lajɛrɛ senfɛ min kɛra Congo Brazzaville farafina ani diɲɛ jamana caman olu yera a lajɛrɛ kɛnɛ kan diɲɛ jamana caman ye layidu ta k'u bɛna a bolociji labila ka taa farafina gun kan yɔrɔ minnu ni bana juguyalen don o jamanaw kan Espagne jamana y'a lase ko bolociji 500 ɲɔgɔn bɛ u bolo u bɛna min labila o senfɛ nin cakɛda so min sigilen don kɛnɛya lakanako kunna farafina gun kan Afrika CDC o ɲɛma ye Jean Kesayi fɛnɛ ye laseliw kɛ k'a fɔ ko bolociji dozu 215 ɲɔgɔn fɛnɛ bɛ u bolo min lasagonen don yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ la a fura dilannen kɔfɛ cakɛda so fɛ min bɛ wele ko Danois Bavaria Nordique ko a cakɛda so bɛna a ka dɔnniya tila walasa bolociji ninnu ka se ka dilan jamanaw fɛ bana in yelen don jamana minnu kan an y'a lase Bavaria Nordique ma k'an mago bɛ u ka subahana mansin dɔnniya n'o ye technologie ye ka se ka bolociji ninnu dilan farafina gun kan a y'a lase o senfɛ k'a fɔ ko a bolociji minnu bɛ ka dilan walasa ka se ka kulonzoni kɛlɛ ka bɔ farafina gun kan ko u ka laɲini de ye a bolociji fanba bɛɛ lajɛlen ka dilan farafina ko min bɛna kɛ don natɔw kɔnɔ maa camanba de yera Congo RDC jamana kɔnɔ kulonzoni bana yera maa minnu na sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko a banakisɛ min walankatara diɲɛ fan bɛɛ kɛmɛdonya o kɛmɛdonya ko 90 ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen lakodɔnna san 2024 i n'a fɔ OMS y'a kunnafoniw lase cogo min na OMS ka fɔ la ko farafina gunkana kɔni kɛlen don ka gɛlɛya sɔrɔ ni nin banakisɛ in ye bawo maa minnu lakodɔnna ni kulonzoni bana ye o hakɛ sera mɔgɔ 5251 ma minnu bɛɛ lajɛlen lakodɔnna kabiri san 2024 daminɛ waatiw ka se utukalo tile 25 ma ka segin an kɔ ka na lamɛnni jamana la yan nɔ waati min na cɛbaw bɛ labɛnw na ka kɛɲɛ ni u ka kalataw ye farafina tungaden minnu bɛ yan nɔ olu fana bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka hakilijagabɔ kɛ a koɲa kan o sababu la Modibo Danbele ale ye ɲininkali tɛnkunin kɛ Dr Konate Sɔgɔna Keyita la Laginɛ jamanaden don min sigilen bɛ yan nɔ Maryland mara la an ka u ka baro lamɛn. Aw ni ce ne tɔgɔ de ko Dr Sɔgɔna Konate et Dr Dengue MB America Washington ne baara kɛ département de la santé la ne kɔni hakili la de a kan fila bɛɛ bɛ républicain et démocrate u bɛɛ bɛ ka essayer ka américains convaincu pour que u ka maison blanche sɔrɔ u ka masaya sɔrɔ novembre na ni do problème ka ca jamana kɔnɔ sisan n'o ye Gaza crise ye Israël ni Palestiniens ka kɛlɛ o bɛ yen Ukraine fana bɛ yen immigration nu fana bɛ yen donc ko caman bɛ yen an ka Afrique problème fana bɛ yen donc u bɛɛ bɛ ka ɲɔgɔn ka essayer ka ɲɔgɔn ka défaut labɔ ka essayer ka mɔgɔw sɔrɔ pour que u bɛ vote sɔrɔ quoi donc u ka convention min ye Chicago ka yira jamanadenw na ko olu bɛ se ko la k'u bɛ se ka jamanadenw ka
quotidien dilan quoi u ka nasɔngɔw furasɔngɔw fɛn bɛɛ o de ye jamanadenw mako b'o de la amerikɛnw kɔni ka sira bɛ min fɛ n'i bɛ se ka min kɛ pour que k'olu ka u ka don o don ɲaratigɛ dilan ka d'u ma donc u b'o de kɛlɛ la. An b'a dɔn k'a fɔ farafinna sigibagaw ka caya na kɛrɛnkɛrɛnya musolakaw aw minnu ye musow ye farafin minnu sigilen bɛ yan surtout muso minnu bɛ yan e yɛrɛ bolo aw yɛrɛ bɛna aw yɛrɛ labɛn cogo di pour que nin tɔn fila ye walima nin mɔgɔ fila ye yaasa aw ka se k'aw ka kala ta ka daniya da aw kan aw bɛna aw sinsin lahala jumɛn kan pour que ka se k'aw ka sugantili kɛ. An kɔni anw de ye musow ye dɛ musolakaw denw b'an bolo kɛw b'an bolo anw de bɛ ko bɛɛ kunna donc an bɛ ka u filɛ an bɛ k'u filɛ ni min nana k'i ka programme fɔ n'i ka programme bɛ se k'anw arranger cogo min na n'a b'an ka nasɔngɔkow dilan n'a b'an ka kalansɔngɔkow dilan n'a b'an denw labɛn n'a bɛ dususuma d'an ma an bɛ voter o fan fɛ donc an bɛ yɔrɔ min ten tɔ a gannen don dɛ kan fila la donc i tɛ se k'a fɔ ko nin bɛ gagner nin bɛ gagner donc mɔgɔ mɔgɔ ni bɛ parti min supporter i b'i wuli k'i jɔ Zein ta ye bɛɛ ta de ye i tɛ se k'i sigi k'i jɔ k'a fɔ ko bɛna dilan ka sɔrɔ i sigilen b'i ka dugulen na i ka chambre kɔnɔ non n'i y'a ye ko sujet min ye importance ye ne ka sira b'o la i b'i wuli k'i jɔ ka kuma i sigiɲɔgɔnw fɛ ka kuma i balimaw fɛ pour que bɛɛ k'i wuli k'i jɔ pour que an fɛ ka mɔgɔ min ka kan ka masa ye an ka ɲɛmɔgɔ ye o ka ta maison blanche la parce que n'a banna a banna i tɛ se ka fosi fɔ ka kasi donc an musolakaw ka rôle a important nin don dɛ parce que an bɛ se ka kuma an denw fɛ an bɛ kuma an cɛw fɛ an bɛ kuma an balimakɛw bɛɛ fɛ pour que ɲɛmɔgɔ min bɛ se ka an ka kow dilan k'an ka intérêt représenter an b'o élu maison blanche la. An b'a dɔn k'a fɔ farafin ka ca yan yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu bɔra farafinna ka na mais kɔlɔsili y'a jira k'a fɔ ni nin fɛn sugu ninnu sera kuma caman farafin caman tɛ bɔ ka taa kala fili ɲinan ta e y'a jira k'a fɔ ko nafa b'a la aw minnu bɛ yan ani aw bɛ baara kɛ gouvernement kɔnɔ aw bɛ kan ka fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan pour que ni mun ka di mun ye farafin musow ani cɛw ka se ka bɔ kosɛbɛ k'u da don nin kalafili ninnu na aw bɛ kan ka mun de kɛ. Zein kɔni tulonkɛ t'a la koyi bɛɛ ka bɔ de ka taa kalafili bɛɛ de ka bɔ n b'o de fɔ bɛɛ ye ne depuis que ne ye n ka American nationalité sɔrɔ depuis 2013 n ma deli ka élection kelen louper hali ni su fɛ n bɛ kɛ dernier électeur ye n bɛ n boli ka taa bureau de vote kɔnɔ n t'a kɛ sɛbɛnni ye dɛ n bɛ taa personnellement n bɛ n denw cɛ ka bila n nɔfɛ n bɛ n cɛ ta ka bila n nɔfɛ n bɛ n teriw bɛɛ ta ka bila n nɔfɛ parce qu'il faut que mɔgɔ ka kalafili de c'est la seule solution o de y'i ka pouvoir ye jamana in kɔnɔ yan n'i y'o bila tun i tɛ se k'i sigi ka i plaignre ka fosi fɔ donc n b'a fɔ n teriw ye an b'a fɔ an somɔgɔw ye an balimaw bɛ ye aw bɛɛ ka wuli ka taa pouvoir min b'aw bolo a tɛ mɔgɔ si bolo i ka pouvoir de vote o de y'i ka fanga ye o de y'i kan ye o de y'i ka micro ye donc bɛɛ k'i wuli ka taga an bɛɛ b'o de fɔra la tantɔ ka kuma bɛɛ fɛ aw bɛɛ wuli ka taa ka taa aw ka vote exercer n tɛna fɔ ye aw bɛna voter mɔgɔ min ye dɛ i yɛrɛ b'a dɔn min ka ɲi ma i ɲɛ b'u la i tulo b'u la donc n'i ma min faamuya i bɛ mɔgɔ dɔw ɲini k'a k'a ɲɛ f'i ye mais i wuli ka taa dɛ i ka tɛ ka kala fili ka n'i sigi so. n balimamusow ɲininkali laban farafinna an b'a dɔn nin wagati in fana na bɛɛ fanga wuli ka jɔ b'a la fan bɛɛ musow fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ cɛw b'a la musow b'a la i bɛ mun de fana fɔ ɲɛmɔgɔya ɲini sira kan farafinna musow fana ye pour que jamanaw kɔnɔ fanga dafiri ani bɛɛ fanga sinsinli a bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na i bɛ mun de f'u ye. n b'a fɔ farafinna musow ye n baw ye n sɔrɔw ye n denw ye aw bɛɛ k'i wuli k'i jɔ sisan musow ka importance an ka jamanaw kɔnɔ a importance ka bon kojugu anw de ye musow ye anw de ye baw ye anw de ye balimaw ye mɔmusow ye an bɛɛ ka wuli ka jɔ et puis min don fana an b'a dɔn ko fanga bɛ yɔrɔ min fanga tɛ i bɛ mankan min kɛ quartier kɔnɔ ka kɔrɔfɔliw kɛ fanga de don i bɛ taa ka courage ta ka taa i présenter poste électifw la maire députéw an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn soutenir an ka ɲɔgɔn minɛ musow pour que an fana ka fanga sɔrɔ e yɛrɛ b'a dɔn ko ni muso ye wuli k'i jɔ jamana bɛ ɲa de jamana bɛ suma an bɛ solution sɔrɔ problème na parce que an bɛ problème dɔn an bɛ problème gérer don o don donc an bɛɛ ka wuli k'an jɔ et ni muso min yɛlɛla ne sera ka élection ka élu ka taa kɛ ɲɛmɔgɔ ye
il fana bɛ mɔgɔ dɔ sama i fɛ a kana dan i ma dɛ parce qu'il faut que mɔgɔ caman de ka kɛ pouvoir la pour que an ka se ka u ka se k'an kan lamɛn. Ne tun y'an balimamuso Dr Sɔna Konate an ka foli b'i ye i ni ce. Awa ni y'an selen an ka jɛmukan taku fɔlɔ cɛyɔrɔ la a ye to nɛgɛ kan an b'an tulo kɛrɛmu bɔ an bɛ segin ka na taku filanan lase aw ma a k'an bɛn sɔɔni. an balimaw ani yantuma jatigɛ wale jɛkulu fariyanlen fanga ni timinandiya ye ani min bɛ ka bonya sahel kɔnɔ État islamique sahel jenim marifatigi kulu a n'a ɲɔgɔnnaw caman o bɛ ka adamadenya gɛlɛya juguya ani ka basigibaliya jɛnsɛ farafina tilebiyanfan bɛɛ la o bɛ kɛ lakanako gɛlɛnba ye aw hakilina ye mun ye jatigɛ wale kɛlɛli la sahel jamana kɔnɔ yala AES kɛlɛbolo cɛdenw o kelen bɛna se ka jatigɛ wale kulu marifatigiw kunbɛn sahel wa mun de ka kan ka kɛ aw hakilina ye jumɛn ye minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye uti kalo tile 30nan ye a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa n balimaw nin jɛmukan a kana fɔ aw kɔ dɛ. Ka segin ka na an ka jɛmukan kɔnɔna la Donald Trump ka cɛbɔ jamanakuntigi dankanya la J.D. Vance ale ye laseliw kɛ karidon na k'a fɔ ko n'u ye fanga ta k'u tɛna kɔnɔtiɲɛ hakɛw datugu l'Amérique jamana kan an ka Veronica Baldares Iglesias VOA ka kunnafoni dila ka laseliw lamɛn a kan min dira aw ma bayɛlɛmaniw la bamanankan na ne yɛrɛ fɛ. Républicain ka cɛbɔ l'Amérique jamanakuntigi dankan y'a la J.D. Vance ye jaabiliw kɛ ɲininkaliw kan karidon na NBC jakanso ka jɛmukan Meet the Press kɛnɛ kɔnɔ ni a ye gaɲɛw sɔrɔ novembre kalo nata ninnu na yala a bɛna jagoya dansigi kɛ musow ka kɔnɔtiɲɛ hakɛ sariyaw la wa n bɛ se ka n kan di k'a lawaleya a ka jaabi ninnu dira tile 2 dɔrɔn Trump ka sɛbɛnninw kɔfɛ a ka bɔlɔlɔ siraw fɛ minnu ye nin ye ne ka gouvernement bɛna ɲa musow n'u ka hakɛw de ma nka républicainw ka wasadenw bɛna cogo bɛɛ lajɛlen kɛ ka tintili kɛ yaasa ka kɔnɔtiɲɛ kɔn l'Amérique jamana kan J.D. Vance ɲiningara de yaasa k'a dɔn ne Trump bɛna i sen da hakɛ sariya fasɔn ninnu kan ni a seginna ka na l'Amérique masayaso kɔnɔ ne hakili la a bɛna a lawaleya sabila a ye ɲɛfɔli jɛlenw kɛ a kan kaban Démocrates ka cɛbɔw Harris ani Walz olu ye kangarida kɛ k'a fɔ ko dan bɛna kari musow ka bangew an'u ka musoyaw lasogoli hakɛw la ni Trump ye fanga ta Tim Walz Kamala Harris ka dankan tun ye a kan labɔ a kan kaban Démocrates ka convention kɛnɛsigi senfɛ. And they will ban abortion across this country. U ye wasablon gagné sɔrɔ wo u ma sɔrɔ wo u bɛ u sen da ni kɔnɔtiɲɛ ko ninnu kan jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Démocrates jigi bɛ a kan k'a fɔ k'u ka convention kɛnɛsigi in bɛna sankɔrɔtaba di u ma da sumusumuli siraw kan Harris Walz ka yɛrɛkofɔ k'ulu ye a lase k'a fɔ k'u ye $1,540,000 ɲɔgɔnna de sɔrɔ kaban kabini u ka baara daminɛ la Sénateur Bernie Sanders ale y'a yira ne faratilibaw ye k'a fɔ ko gagné sɔrɔli jigiyaw fara kaban ne sinsili ye a kan k'a fɔ ko Ala ye Kamala Harris ka l'Amérique masayaso doni sira latigɛ kaban Sanders tun bɛ This Week jɛmukan kɛnɛ kan karidon na. Well, I think the energy coming out of that convention was very high. I think it's going to be a rough. Ne hakili la yɛrɛ kofɔ ninnu tɛna nɔgɔya fɛnɛ sisan garizigɛba de bɛ jamanakuntigi dankan bolo ka gagné sɔrɔ a bɛna mɔgɔ miliyɔn caman de ka votew sɔrɔ wa garizigɛba de b'a la ka sigida caman gagné sɔrɔ. She has a great chance to win many of the battleground states, and I intend. O tɛ sénateur républicain Tom Cotton ka hakilinaw ye a fɛnɛ ye a ka hakilinaw di ABC jakanso kan. They know that he understands the kind of pain they've suffered. Donald Trump ye jamanakuntigiya kɛ ka tɛmɛ l'Amérique faso jamaw bɛ a dɔn a ye baara minnu kɛ o senfɛ u bɛ a dɔn fɛnɛ k'a b'u ka degun kalama u bilala min kɔnɔ san 4 tɛmɛnen ninnu na Kamala Harris ni Joe Biden ka fanga senfɛ wa ne hakili la u labɛnnen don ka Donald Trump ladon l'Amérique masayaso kɔnɔ kokura nin dɔgɔkun in kɔnɔ bɔlibaw bolodalen bɛ fan 2 bɛɛ lajɛlen fɛ Démocrates ka musobɔ ni a ka cɛbɔ dankan ka kan ka munumunu salo kɛ Georgia mara la bisu la sini araba la fɛn min ye républicainw ka cɛbɔ ye ale ka kan ka furuba ɲɔgɔnnajɛrɛ kɛnɛ ba 2 sigi a fɔlɔ alamisadon Wisconsin mara la filanan jumadon Pennsylvania mara la
ka tɛmɛ ne kunnafoni ye halisa an bɛ to ni hakilina kelenw kan n'o ye l'Amérique kalataw sababu ye kabini san 2020 Asie jamana bɔdanw ne l'Amérique jamanadenya bɛ u bolo minnu u ka votiw jatew minɛnen don kosɛbɛ ka sababu kɛ u ka buguni teliyalenba de don l'Amérique yan nɔ ni sababu ni laseliw kɛra Pew Research Center olu ka laseliw la Californie bɛ jate ɲɛ a mɔgɔ caman bɛ yen nɔ New York dalen do kan ka sɔrɔ ka Texas da o kan ka bɔ Houston Texas mara la Elizabeth Lee ale bɛ laseliw kɛ an ye a kan min mana bɛ bɔ an ye bamanankan na Modibo Dambele fɛ. Azika dumuni fan caman o bɛ sɔrɔ Houston Texas mara la ka caya u ka dumuni ninnu ye u ka seko ni dɔnko tagamasere ye Grand Houston ale fanfɛlaw la. Ni marayɔrɔ dɔ ye Fort Bend ni Asie bɔnsɔn jamanadenw olu bɛ kɛmɛdoya 21 faso jama cɛma. O yɔrɔ de la J.J. Clemens ni ale ye Asie ani Amérique bɔnsɔn dɔ ye ale bɛ yen. Ne hakili la ni bɛrɛbɛrɛtɔn fila u tɛ sɔn ka u ban ka Asie bɔnsɔnw lakodɔn. Sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra Amérique jamanaden minnu bɔnsɔn ye Asie ye olu bɛ jamakulu min cɛma minnu buguli kɔni o fanga ka bon kosɛbɛ Amérique jamana kɔnɔna la. U sen donni kalata kɔɲaw la o fana lakodɔnna kosɛbɛ ni san fila laban ninnu jamana ɲɛmɔgɔ kalafiliw senfɛ. Démocrates ka musobɔ jamana ɲɛmɔgɔ kalata la Kamala Harris ale y'o faamuya a ye yɛrɛ kofɔ filakɛ mun ɲɛsinen don Asie jamanaden bɔnsɔnw ma. Amérique jamanadenw minnu bɔnsɔn ye Asie gun ye u ka ca kosɛbɛ a caman y'a kanbɔ ka ɲɛsin démocrates ma ka caya ka tɛmɛ républicains kan. O kun dɔ ye k'a fɔ ko Amérique jamanadenw minnu bɔnsɔn ye Azikaw ye a caman bɔkolo ye farafina gun ye. A ka ca ni minnu bɔnsɔn ye Asie ye dunanw de don. Ne hakili la k'a fɔ Donald Trump ale ka politiki bɛ dankari siya minnu man caw de la. A ka politiki fan caman o tun ɲɛsinen don dunanw minnu donna jamana kan a ɲɛjugu kan Mexique walima Amérique woroduguyan fan fɛ ani fɛnɛ a bɛ dunanw donni ani bɔli a ɲɛ kan a bɛ gɛrɛntɛ k'o la. Kasɔrɔ sɛgɛsɛgɛli dɔ mun kɛra san 2024 wagati Amérique kalatalaw fɛ minnu bɔnsɔn ye Azikaw ye a yirala k'a fɔ ko kɛmɛdoya 22 olu bɛ debu yɛrɛ ye k'a fɔ ko olu ye républicains kanubagaw ye. Azikaw u tɛ fɛ fanga o da ka don kosɛbɛ kow la. A b'a dɔn k'a fɔ ko kanabilali ani salen olu kana caya. Daniel Wong ni ale ye nagakɔrɔ kalata baara kɛ y'a yira k'a fɔ ko Amérique jamanadenw minnu bɔnsɔn ye Azikaw ye ko olu yɛrɛ nɔbɔ o ko la. A ko an labɛnnen tɛ wa an ma Amérique politiki tagasira faamuya hali bi ko o kosɔn an t'a dɔn an k'an ka wuli k'an jɔ wagati min na k'an fara ɲɔgɔn kan yaasa an ka kɛ kulu kelen ye ani ka ŋaniya kelen k'o koɲa k'o ɲɛɲini k'o bila sen kan o t'an bolo. Amérique jamana ka kalatala minnu bɔnsɔn ye Azikaw ye ni a bɛ t'i jɔ fo mɔgɔ 15 la minnu yamaruyalen don ka kalata u bɔkolo o ye jamana caman ye. A gɛlɛyara ka se k'a fɔ ko i bɛ Asie kalafililaw minnu bɛ Amérique ya k'u fara ɲɔgɔn kan. I n'a fɔ ka donbolo sɔrɔ Azikaw minnu bɛ Amérique ya u bolo minnu bɛ di fanga yɛrɛ kofɔ wagati la ko o fɛnɛ o kɛra gɛlɛyaba ye. Ni waleya in M. Wong a ko ale ye ni kɔlɔsi kabi ale y'i kanbɔ k'a fɔ ko a bɛ kɛ mairie nagakɔrɔ bilasiralikɛla dɔ ye. Asie bɔnsɔn jamanaden minnu bɛ Amérique ya a t'u ka tabiya la k'a fɔ k'u bɛ mɔn ko k'o di bɛrɛbɛrɛtɔnw ma. O m'a faamuya k'a fɔ ko a bɛ ɲɛnabɔ nin cogoya de la. Clemens ale fana y'i kanbɔ u ka nagakɔrɔ kalafiliw la. Asie bɔnsɔnw ka sigida ani kerecɛnw ka sigidaw sow tɛ kelen ye. Kerecɛnw a b'olu ka tabiya la ka dɔ di. Mɔgɔw kan ka kalan o fanfɛla de la ni o ye Asie bɔnsɔn jamanadenw ye k'u lafaamuya. Jamana ɲɛmɔgɔ kalafili laban minnu kɛra a bɛ Amérique jamanaden minnu bɔnsɔn ye Asie gun mɔgɔw ye 160 bɔ minnu ye kalafili. Politiki tɔndenw y'a yira k'a fɔ ko ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma kɛ ni Amérique jamanaden kuraw ye minnu bɔnsɔn ye Azikaw ye ani k'u kunnafoni Amérique politiki ko kan ko o bɛna kɛ sababu ye k'u dusu min ani k'u sen don nin kɔɲa in na. Modibo Dambele, Elizabeth Lee tɔgɔ la VOA News, Houston.
kunu arabala utukalo tile 28 san 2024 Mali samata sɛgɛw ka entraîneur kura sugandira a tɔgɔ ko Tom Saintfiet a si bɛ san 51 na a bɛ bɔ Belgique jamana kan Siaka Tarawele bɛ a lakali an ye an ka lamɛn. Senatolanta bunagun kan Mali cɛ kɔrɔbalenw forobatɔn Egliw ko don olu ka degeli karamɔgɔ kura dɔnna kunnafoniyaw bina kunu araba uti kalo in tile 28 san 2024 na su daminɛ na kunu bololaw kɔni fara kosɛbɛ a kunnafoniyaw la degeli karamɔgɔ kura tɔgɔ Tom Saintfiet Belgique jamanaden do a bangena san 1973 o mars kalo tile 19 ɲina san 2024 na a si bɛ san 51 na Tom Saintfiet ka sɛbɛnw n'o ye degeli karamɔgɔ sɛbɛnw ye licence A pro UEFA b'a bolo i n'a fɔ Mali Senatolanta Fédération ɲɛmayaso tun y'a laɲini cogoya min na a ka laseli kɔnɔna na san tɛmɛnenw na Tom Saintfiet ye jamana dɔw dege i n'a fɔ Togo, Malte, Gambie, Bangladesh ani Philippines hakilina jiginna uti kalo tile 7 tɛmɛnen Mali Senatolanta Fédération ɲɛmayaso tun y'a lase sɛbɛnna ko a bɛ ka degeli karamɔgɔ kura ɲini min bɛ Mali cɛkɔrɔbalenw forobatɔn ko fɔ n'an ko équipe nationale cɛbɔ 31 tun y'u ka sɛbɛnw lase fédération na o cɛbɔ 31 na o wɔɔrɔ tun sugandira fɔlɔ o wɔɔrɔ la 3 tun tara fɔlɔ o 3 de la Tom Saintfiet tara Tom Saintfiet de bilara Eric Sékou-Chel nɔ na o min bolo bɔra baara la juin kalo tɛmɛnen tile 13 san 2024 na Tom Saintfiet tara waati la min ni Mali ni Mozambique ka ɲɔgɔndan labɛnniw bɛ senna o labɛnniw bɛ don CAN Maroc 2025 éliminatoires ɲɛbila ɲɔgɔndanw don fɔlɔ hukumu kɔnɔ o ɲɔgɔndan bɛ 10 septembre kalo nata tile 6 Bamako stade du 26 mars la baara de bɛ Tom Saintfiet bolo n'i b'a dɔn ko a ka baara fɔlɔ o ye ka Mali la qualifier CAN Maroc 2025 phase finale la ani Mali ka se a demi-finale la ani fana ka Mali la qualifier Coupe du Monde 2026 phase finale la ani ka Mali la se a 8e de finale la VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala selido ayiwa an badenw sani an ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye a y'a faamuya kɔni k'a fɔ ko nin bɛna dansigi nin kunnafoni ye dansigi kɛ an ka bi alamisa donya utukalo tile 29 san 2024 kunnafoniw na awa ka foli ani tanuni k'o lase an balimaw bɛɛ lajɛlen ma sini n'o ye juma ye k'a fɔ aw ɲɛna an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ a bɛ sigi Mohamed Touré fɛ u bɛna kuma lakanako kan AES yɔrɔw kɔnɔna la Mali jamana Niger ani Burkina jamanaw kɔnɔna la awa ka a lase aw ma ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ jɛmukan in na a bɛ se ka aw sɔgɔ an ka nɛgɛjuru siraw an'an ka bɔlɔlɔ siraw la yaasa aw kan bɛ se ka mɛn cogoya min na k'aw ka hakilinaw di a sujet kan awa ka foli ni tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ɲɛna aw ni ce aw ka kulomajɔ la a k'an bɛn sini. an balimaw ani yantuma jatigɛ wale jɛkulu fariyanlen fanga ni timinandiya ye ani min bɛ ka bonya sahel kɔnɔ État islamique au Sahel jenim marifatigi kulu a n'a ɲɔgɔnnaw caman o bɛ ka adamadenya gɛlɛya juguya ani ka basigibaliya jɛnsɛ farafina tilebiyanfan bɛɛ la o bɛ kɛ lakanako gɛlɛnba ye aw hakilina ye mun ye jatigɛ wale kɛlɛli la sahel jamana kɔnɔ
yala AES kɛlɛbolo cɛdenw o kelen bena se ka jatigɛ walekulu marifatigiw kunbɛn Sahel wa mun de kan ka kɛ aw hakilina ye jumɛn minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye utikalo tile 30nan ye a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa n balimaw nin jamukan a kana fɔ kɔ dɛ